Balimaw, an kuma très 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 urgent depuis le Burkina Faso et le Niger. Bien dimanche 5 janvier 2025. Problème fila de bɛ yen bi k'a ɲɛsin Burkina président capitaine Ibrahim Traoré ani général Tchani depuis le Niger, n'o ye Niger président ye. N bɛ fɛ a ka vidéo kolonkolon ni jamana fila président ka nin sɔrɔ. Problème fila bɛ AES kɔnɔ, u ko problème fila u ka fixer le plus vite possible. Walahi, AES bɛ degré min na bi, a ye problème fila a y'a régler le plus vite possible. Yanni an ka don kɔnɔna na, an bɛ Mali armée fo, ka Burkina armée fo, ka Niger armée fo. N'i ye ma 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 kuntan minnu bɛ ka Maliyɛnw sɛgɛn, k'an fa n'an baw sɛgɛn, an ɲɛ bɛ nin cɛ in na. Nin ye u ka bɔnbɔsijan ninnu ka ɲɛmɔgɔba dɔ ye ko Mali armée ye tɛgɛ da nin cɛ de kan. A bɛɛ ɲɛ b'a photo la. An b'a fɔ ko bravo à l'armée malienne. An b'a fɔ ko bravo au FDS et VDP du Burkina Faso. An b'a fɔ ko bravo au FDS du Niger. Mali armée, Burkina armée, Niger armée, u ye kabako da maa ninnu kan. An b'u fo ka baara ɲuman na. Bonne chance et bon courage, vous avez le soutien de tous les peuples de l'AES. Sisan an bɛ don babu kɔnɔna na et an b'a adressé Burkina président capitaine Ibrahim Traoré, Niger président général Tchani. Aw aw bɛ ka révolution bɛ ka kɛ Burkina, o tiɲɛ de. On dit bravo capitaine Ibrahim Traoré. Et révolution bɛ ka kɛ Niger, an b'a fo, on dit bravo au président général Tchani. Wallahi, vous êtes sur la voie de la révolution. Mais an bɛna problème fila de fɔ aw ye bi. Problème fɔlɔ fɔlɔ, danger bɛ Mali kɔnɔ. A ye kuma Assimi Goïta fɛ. Il y a trop de problèmes au Mali. Nous, on ne veut pas de problèmes. On veut vraiment la paix. An bɛ paix de fɛ quoi. C'est-à-dire, an bɛ fɛ an kunkolo ka lafiya, an bɛɛ ka wuli, an ka Mali soutenir, an ka AES soutenir. Mais on dirait président Assimi Goïta a d'autres agendas quoi. Toujours problème malien ni ɲɔgɔn cɛ quoi. An bɛna mana don détail kɔnɔna na. O ye problème fɔlɔ fɔlɔ ye. Problème filanan, Burkinabé dɔw bɛ yen. Burkinabé bɛɛ tɛ dɛ. J'aime les Burkinabé. Mais Burkinakaw dɔw de bɛ yen, u bɛ to ka Maliyɛnw dɔgɔya Assimi nɔfɛ. J'ai les preuves. Preuves bɛ ne bolo. J'ai tout noté. Je vous ai dit. C'est, et puis, nin kɛra récemment dɛ. Mais ne y'a to fɔlɔ san ka yɛlɛma. Burkina ka dɔw bɛ to ka bɔ, activiste dɔw bɛ bɔ, u bɛ to ka Maliyɛnw dɔgɔya dɔɔnin quoi. U tɛ Burkina ka ni Maliyɛn cɛ. Mais an bɛna tila ka don o la. An bɛna kuma capitaine fɛ. A ka kuma n'a ka mɔgɔ dɔw ye. Ça, c'est pas bon entre Maliens et Burkinabé. N bɛ preuve de yira o. N tɛ kuma n kun fɛ o. Bon, an bɛna don sujet fɔlɔ min kɔnɔ, an b'a ɲini Burkina président capitaine Ibrahim Traoré fɛ, ka ɲini Niger président général Tchani fɛ. Mali bɛ niveau min na bi, Mali, Mali, le Mali n'est plus dans la révolution. N bɛ segin a kan, Mali tɛ révolution na bilen dɛ. N b'a fɔ aw président filaw ɲɛna, si vous êtes au pouvoir au Burkina et au Niger, c'est grâce au panafricanisme. Au panafricanisme, Assimi bɛ ko de kɛlɛ Mali kɔnɔ ka lili tigɛ ka bɔ Mali kɔnɔ bi. An camarade Ben le Cerveau a bɛ kaso la ka ca san kelen ni kɔ ye. Politicien donna ka bɔ, camarade Ben filɛ kaso la, Assimi bannen bɛ ka bila. Et révolutionnaire filɛ kaso la, Assimi bannen bɛ k'u bila. Et pire encore, a ye révolutionnaire bɛɛ écarté. Non seulement a y'u écarté, a bɛ ka ɲini k'u kɛlɛ. Ben le Cerveau filɛ kaso la, a bannen bɛ k'o bila dɛ. Filanan fana tuguni, Choguel Kokala Maïga, le premier ministre, a y'o fana bɔ a place la. O ko k'an ka AES dɛmɛ. An ɲɛ b'a la, u bɛ ka taa nkalon tigɛ réseau kan ka k'a ye 35 millions dun dɛ, ka Boubou Cissé ka dossier ta ka mɔgɔw bila ɲagamu kɔnɔ. Est ce que Mali mago bɛ nin na bi? An ka sɔrɔsiw de bɛ ka taa kɛlɛ kɛ. Est ce que Bamakɔ kan ka kalaya? An bɛ yɔrɔ min na ko bi, Maliyɛn bɛɛ de hakili kan ka sigi bi k'an kɛ kelen ye, ka wuli ka Majugu Amadu Kufa n'a ka mɔgɔw kɛlɛ, ka Iyad Ag Ghali n'a ka mɔgɔw kɛlɛ. Ee, an ka président bɛ k'an bila, a bɛ k'an bila distraction de kɔnɔ. N b'a ɲini AES président fɛ, a ye kuma ni Assimi Goïta ye. Capitaine Ibrahim Traoré, i bɛ bamanankan mɛn, i ko ka di ne ye kojugu. Burkina président, a ye kuma ni Assimi Goïta ye. Nous, on veut la paix au Mali. Toujours cɛ bɛ ka, on dirait il est envoyé pour nous. C'est-à-dire, on veut la tête tranquille quoi. Bɛɛ ko ko ka Assimi dɛmɛ, bɛɛ ko ko ka transition dɛmɛ. Il est en train de nous chauffer la tête chaque jour. Franchement, a ye kuma fɛ, a ka nin ko dabila quoi. A ka nin ko dabila. A ye révolutionnaire bɛɛ kɛlɛ. N b'a fɔ aw ɲɛna, la solidarité militaire la, a y'o da kɛrɛfɛ. Réalité dɔ bɛ, n bɛn'o fɔ Burkinakaw ye, k'a fɔ Nigérkaw ye. Burkina fanga tacogo, Niger fanga ta cogo ni Mali ta, o tɛ kelen ye dɛ. Sɔrɔsiw de fanga ta Niger, sɔrɔsiw de nana ni révolution ye Niger, sɔrɔsiw de fanga ta Burkina ka révolution tu tigɛ Burkina. Mais Mali kɔnɔ, mɔgɔw de bɔra pendant des mois k'u tɛ président dɔ fɛ, sɔrɔsiw nana fara kan. Mali transition, pouvoir civilo-militaire. Non seulement u ni civiliw farala ɲɔgɔn kan, u y'an janfa, o mu bɔ, u bɛ k'an kɛlɛ fana tuguni, u bɛ k'an bɛɛ de kɛlɛ. Choguel kelen tɛ dɛ. Ben le Cerveau filɛ kaso la, u ye politiciens bɛɛ bila. Ben filɛ kaso la u bolo dɛ, u ma Ben bila. U bɛ ka ɲini sisan k'a essayer k'u bɛna don Choguel fana la. Choguel bɛ an y'a fɔ an ka révolution ɲɛmɔgɔba de Mali kɔnɔ. An mɔgɔ minnu ye baara kɛ 14 janvier la, a mɔgɔ kelen tɛ bi ko mun bɛ Assimi kɛrɛfɛ bi. A y'a bɛɛ kɛlɛ, a y'a bɛɛ bɔ yen. N bɛ fɛ ka Maliyɛnw ka attention tirer. Moi, je n'ai rien contre Assimi, mais Assimi ye révolution faga Mali kɔnɔ. Awa, révolution tɛ ka kɛ Mali kɔnɔ. N b'a fɔ Niger président ni Burkina président ɲɛna, Assimi ye Mali président ye, Assimi ye AES fana président ye. Jogo dɔ bɛ yen n'a yira Assimi la, a bɛ jouer AES ka image kan, image ma. Assimi bɛ ka mun kɛ? Assimi tɛ révolution na dɛ. Assimi n'est plus dans la révolution. A ye kuma ni Assimi Goïta ye, a k'a ɲɛsin fasojɔ ma, a ka courant di Maliyɛnw ma, a ka fɛn, a ka bɔ mɔgɔko kɛlɛw ni politique, jeu politikiw kɔnɔ, a ka mɔgɔw to yen, an ka lafiya quoi. Franchement parler, Assimi Goïta bɛnkɛ ye sonyɛni kɛ, bɛɛ bɔra kalama, a m'o don kaso la. E bɛnkɛ miliyari suɲɛ, i bɛ k'an tulo, an tulokɔrɔla guwa ko f'e ka buli ko ka mɔgɔ dɔ ka image nɔgɔ. Nkalon tigɛra ka nɔrɔ Ben le Cerveau la ko ni Jean Yves Le Drian ɲɔgɔn ja, o tɛ tiɲɛ. Sisan nkalon de bɛ ka nɔrɔ mɔgɔ la. Mun bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ, c'est la pire. Na a y'aw aw sɔnna, aw ka duguladen dɔw fana bɛ ka anw révolutionnaire kɛlɛ au profit de Assimi Goïta. O bɛ ka kɛ Burkina, o bɛ ka kɛ Niger. N bɛ na n'o preuve fana ye. Fanga bɛ se ka yɛlɛma à tout moment. N b'a fɔ Burkina président ɲɛna, nin de bɛ ka kɛ Mali kɔnɔ. K'a fɔ Niger président ɲɛna, nin de bɛ ka kɛ. N'a ko k'a b'a kɛ solidarité militaire ye, en ce moment on n'est plus, en ce moment AES tɛna kɛ révolution kɔnɔ quoi. Ça veut dire que ça, o ye solidarité entre militaires, alors que nous sommes dans une révolution. Ça doit être, on doit sauver la révolution et non les militaires. Et la révolution au Mali, ce ne sont pas les militaires qui ont amené la révolution. Militaires ont amené la révolution au Mali. C'est le peuple qui a amené la révolution au Mali. U tɛ kelen ye. U taara don mɔgɔ kunkolo la Burkina, u taara don mɔgɔ kunkolo la Niger, ko Assimi de ye révolutionnaire, ko civil cité, ko c'est un pouvoir civil. Mali pouvoir est pouvoir civilo-militaire de. Mali ka souveraineté nana cogo jumɛn? Mɔgɔw de bɔra le 14 janvier 2022 ka CEDEAO ka kɔ da dɛnɛ la, ka diɲɛ bɛɛ lawuli. CEDEAO tun bɛ fɛ ka na Mali kama, intervention militaire kun kan ka bɔ CEDEAO la ka na. Mɔgɔ jumɛn de o mobilisation kɛ? Ben le Cerveau b'o la, ne Sékou Tounkara b'o la. Mɔgɔ min yɛrɛ wulila ka jɔ ka baara yɛrɛ kala kosɛbɛ, o ye premier ministre Choguel Kokalla Maïga. En tant que premier ministre, a wulila a tenue ta, a taara fara a ye sɔrɔ a y'a ka ministre bɛɛ wele. Il est le cerveau. N'i y'a ye bi général Tiani bɛ fanga la Niger, n'i y'a ye bi capitaine bɛ fanga la, c'est grâce à la résistance des Maliens, pas Assimi Goïta. Et résistance in kun bɛ avant que Assimi ka na. U ye coup d'état fɔlɔ kɛ, u ma mɔgɔ si jate. Coup d'état filanan na, u nana ka na fara révolutionnaire kan. O de y'a to u ye tɔgɔ sɔrɔ u bolo sa, ko mɔgɔw ɲɛna u bɛ ka révolutionnaire kɛlɛ. N'u ye révolutionnaire kɛlɛ, capitaine aw ma kuma Assimi fɛ, général Tiani aw ma kuma Assimi fɛ, ça va affecter l'AES. Assimi ni mɔgɔ minnu bɛ ka baara kɛ bi, Mali jɔlaw tɛ, zonw de don, c'est des voleurs. Ne b'a fɔ a ye kuma ni Assimi Goïta ye. Et pire, a ye Choguel bɔ premier ministre ya la. Toujours a bɛ mɔgɔ kunkolo chauffer, u bɛ taa dossier dɔ labɔ. Le service de renseignement du Mali est nul, nul, très nul. U bɛ bɔ dɛ, don o don on a tel dossier. Zon ka fɔ, zon fana k'a fɔ k'ale bɛ mɔgɔ minɛ. Cɛ, an ka ɲɔgɔn to sutara la. Et troisièmement, an bɛ taa Burkina Faso. A ye kuma Assimi a ka bɔ solidarité militaire kɔnɔ, a ka kɛ panafricain de bɛ k'aw bɛɛ soutenir dɛ. N'a ye panafricain kɛlɛ Mali kɔnɔ, n'a y'aw aw Assimi soutenir contre les panafricains au Mali, parce que o y'anw kɛ i n'a fɔ anw de ye. Assimi jugu ye, u y'a kɛ i n'a fɔ Assimi de ye panafricain. C'est les panafricains que c'est des militaires, c'est faux. Ni mɔgɔ yɛrɛ bɛ ka tubabuw ka baara kɛ au Mali, c'est des militaires qui sont très proches de la France que les civils au Mali. Je ne parle pas du cas du Burkina, je ne parle pas du cas comme le Niger. Mais Mali kɔnɔ, sɔrɔdasi ninnu de ni Faransi ka surun ni civils ye. Ce sont les civils qui ont fait la révolution. Sɔrɔdasiw nana ka achever. Aw kana solidarité militaire kɛ, a y'a civil sigi a ka tiɲɛ fɔ an na. Soit ça marche, soit ça casse. Mais n'a y'aw ban, n'a y'aw ɲɛ jɔ a la, a bɛ ka révolutionnaire tereke Mali kɔnɔ. La même chose va arriver chez vous. Et ça va tuer la révolution. Sisan an bɛ taa Burkina. Burkina ka dɔw bɛ to ka bɔ. Burkina jeune dɔ bɛ yen. An ɲɛ bɛ nin petit na. C'est un petit du Burkina Faso. A bɛ to ka bɔ, a bɛ vidéo kɛ, a bɛ maliyɛnw dɔgɔya quoi. A bɛ bɔ, a bɛ maliyɛnw dɔgɔya. N b'a fɛ Burkinabé bɛɛ ka nin kuma nin mɛn, c'est très important. Burkinabé ka nin petit nin, ne t'a tɔgɔ yɛrɛ dɔn, nin petit nin. C'est un petit du Burkina Faso. A photo filɛ, n bɛ fɛ bɛɛ k'a ye. C'est un petit du Burkina Faso. Ils sont beaucoup, hein, u ka ca dɛ. Mais j'ai même bɔ ka yira o mɔgɔ la. J'ai des preuves avec beaucoup. Ils sont beaucoup dɛ. U caman b'a de don. Moi, j'ai vraiment, je suis confus quoi. Parce que ne ma deli ka Burkinabé k'i attaquer malien na tan. Ni cɛ nin de bɛ bɔ chaque fois. Ni malien bɔra ko vive capitaine. Ka, ni malien bɔra ka vidéo kɛ ka capitaine fo. I bɛ Burkina de kɔnɔ. I bɛ mɔgɔ dɔw bɔlen Burkina. Ah, a y'aw occupé Assimi la. Anu ka wari di capitaine ma. Munna alu tɛ wari di Assimi ma? Anu u bɛ bɔ, u bɛ manamanakanw fɔ anw ma. Ni aw de la ka Mali n bɛna nin ye exemple fɔlɔ ye. Maintenant, a bɔra, a ye manamanakanw fɔ. An balimacɛ bɔra ka jaabi. Je veux que vous regardez ça là. I y'a faamu, AES ko la, problème bɛ aw de fɛ yen. Maliyɛnw, maliyɛnw, a bɛ ka fɔ maliyɛnw, aw tɛ ka kɛlɛ kɛ comme il faut. Maliyɛnw, i y'a faamu, AES ko la, problème bɛ aw de fɛ yen. Maliyɛnw, aw tɛ ka A y'a lamɛn dɛ. Cɛm ko maliyɛnw, aw ko Asimu tɛ ka baara kɛ. E na piti jɔn ka Asimu tɛ ka baara kɛ? E ye den lankolon den de. Minnu b'a fɔ ko Asimu tɛ baara kɛ, olu y'a jugu de ye. Ni e bɛ taa juguw de lamɛn kuma bɛɛ, ka na k'i bɛ jamana bɛɛ lagosi n'o ye. N'i y'a kɛ, n'i y'a kɛ, n b'i ba to ba den. N'i y'a kɛ, bilayi talayi, n b'i ba don furu la k'a kɛ 30, ni n b'i ba kɛ 30 misiw ye san pɛrɛn ka 30 misiw den. Burukinabew ka cɛ ye ko fɛn dɔ 66, voilà. Voilà. Burkinabéw ka cɛ in. I m'a ye, Jo Bala bɔra ka jaabi ya. Parce que a bɛ maliyɛnw attaquer quoi. Et puis a bɛ Burkina de dɛ. U camanba de don, mɔgɔ kelen tɛ dɛ. Ne y'a petit caman de ye. Cɛw b'an dɔgɔya quoi. Dɔw yɛrɛ delila ka ne photo bila ka ne dɔgɔya. Burkina kɛra. Ne y'a capture écran kɛ. N bɛ leader minnu dɔn Burkina, n y'a ci o leader ma. N ko pourquoi un Burkinabé fait ça à moi? Pourtant j'ai été honnête avec ce peuple. Mais an bɛ ka Burkinabé, c'est ne tɛ Burkinabé dɔn ni nin ko ye quoi. Il y a eu le temps de Blaise, ne ma Burkinabé bɔlen ka malien neni. Blaise ka temps kɛra, ne m'a ye. Thomas Sankara ka temps kɛra, ne m'a ye. À part les deux guerres là entre le Mali et Burkina, ne ma Burkinabé bɔlen ka malien dɔgɔya. Mais sisan, actuellement, hali ni bo cira Mali la, i bɛ Burkinabé dɔw de pannen, i b'a ko kɔnɔni, u b'u da don Mali problème na. Aw de la ka maliyɛnw ye, même les même activistes minnu bɛ bɔ ka capitaine dɔgɔya, aw b'an ye k'an da don a la. Aw b'an ye k'an da don a la. Burkina y'a ka premier ministre bila, a y'anw da, a y'anw da da donlen a la. À part un défronté la. Anw de fɛ yen, hali ni Asimi ye gɔngɔli sigi maliyɛn dɔ kun, i bɛ Burkinabé dɔw de bɔlen k'o tigi dɔgɔya. Hali Choguel bilalen, Burkinabé dɔw bɔra ka Choguel dɔgɔya. An ka ko ma s'aw ma. Vraiment, nin tɛ révolution ye quoi. Mais j'arrive. A y'a ye, a ka Burkinabé dɔ bɔra ka maliyɛnw dɔgɔya. Ce petit Burkinabé a manqué du respect aux Maliens. Photo filɛ nin ye dɛ. A ka vidéo filɛ, n tɛ fɛ k'a ka vidéo jouer quoi. Ni petini. Petini wɛrɛw bɛ yen dɛ Burkina dɛ. A vidéo caman bɛ yen, mais tu ne peux pas rentrer dans tous ces détails là. N tɛ fɛ k'u tɔgɔw yira ka tɔgɔw d'u ma. Ni petini bɛ bɔ chaque fois, ni bɔra ko ni malien n'an ye vidéo kɛ. Souvent moi je suis gêné. Même souvent ne bɛ fɛ ka capitaine ka fɛn dɔ commentaire kɛ, n bɛ gêné. I bɛ bɔ dɔrɔn, malien Mali activiste mana bɔ dɔrɔn k'a fɔ ko capitaine, merci beaucoup capitaine qui a fait ça. Non, le capitaine est bon. I bɛ Burkinabé dɔw de bɔlen k'e dɔgɔya ko pour yanni i ka fɔ capitaine ma k'i tɛ taa fɔ. Mais depuis quand Burkinabé bɛ ka don o la? Capitaine a bɛ ka kɛ de ka fanga kɛ nin kɔnɔ. A bɛ ka kɛ e de ka fanga kɔnɔ capitaine. Awa n'i t'a kalama, a fɔlen filɛ i ɲɛna. Ala sago i sago. I ka fanga de kɔnɔ Burkinabé bɛ ka, c'est à dire a bɛ ka ne tɔɔrɔ dɔɔni. Moi ça me fait mal parce que ça me gêne la façon Burkinabéw ye ne bonya cogo min na, ça me fait a lajɛ comment Jobala est fâché contre le petit là. Ayi, Jobala bɛ ka bɔ cogo min, mais c'est pas tous les Burkinabés. Burkinabé bɛɛ tɛ dɛ, mais a y'a lajɛ. N'i y'a kɛ, n b'i ba kɛ misi ye 31 na k'a di Mali bɛɛ ma, an b'a saraka. N ɲamɔgɔ diya i ka vidéo kɛ, mais i ka vidéo kɛ, i k'an to yen. Kelen ni fila Maliyɛnw tɛ ka kɛlɛ kɛ comme il faut. Kelen ni fila Maliyɛnw, kelen ni fila Maliyɛnw, aw bɛ k'a fɔ Asimu tɛ ka baara kɛ. E ɲamɔgɔ ko den Maliyɛn jɔnni ko Asimu tɛ ka baara kɛ? Dɔw t'a fɔ ko i bɛ tɛ ka baara kɛ. I ye Maliyɛn jumɛn k'a fɔ ko Burukinabew, i y'a faamu, aw tɛ i bɛ fɛ, aw bɛ k'a fɔ i bɛ tɛ ka baara kɛ? E jɔn de ko? Voilà. I ye Maliyɛn den jumɛn ka vidéo kɛ An ko i bɛ tɛ ka baara kɛ? An t'o fɔ diɲɛ kɔnɔ. Donc n'anw tɛ k'o fɔ, e bɛ taa anw dɔgɔya cogo di? Voilà. Parce que ko AES, n'a ye AES ja Batari ka sote, n'i bɔra ka Mali dɔgɔya ko AES ko dama yɛrɛ, n b'i ba ba den fɛ ka AES yɛrɛ ba. N'i ye Mali dɔgɔya AES nɔfɛ, n bɛ AES Batari so. Kuma banna. Maliyɛn bɛɛ ye nin mɛn, Burukinabe bɛɛ ye nin mɛn. Awa, capitaine Ibrahim Traoré, kuma n'i ka mɔgɔw ye, u k'an to yen. Tiɲɛ yɛrɛ la, a bɛ k'a kɛ exagération de. Bilahi, ne ye Burukinabe dɔw ye Wagadugu kɔnɔ, Bobo Julaso kɔnɔ, u bɛ ka Maliyɛnw, u bɛ ka a Choguel attaquer quoi, fo ka ne kasira. C'est la honte, bilahi. Nin ka nin t'an ni ɲɔgɔn cɛ, ça c'est pas bon entre les deux pays. Ay, Jobala y'a fɔ, Jobala y'a fɔ. Est-ce que ça vient de ma bouche? Jobala y'a fɔ. Jobala ko, mais il faut nous laisser. A ye Maliyɛn jumɛn ye a bɛ k'i da don Burukina problème na? Capitaine b'a ka problème régler, on les félicite, mais an t'an da don Burukina ni ɲɔgɔn cɛ o. Quand il y a problème entre Burkina, an t'an da don a la. Mais Mali kɔnɔ, Asimi Goïta ni Ali wulu mana kɛrɛ carré kɔnɔ, i bɛ Burukina vidéoman dɔw de panne. Je donne des exemples, des exemples: Ibrahim Maïga, Nestor Podassier. Olu de, Nestor Podassier est le pire satan, bilahi talahi. Ninnu de da bɛ Mali problème na. Ni fɛn Maliyɛn dɔw de bɛ taa Burukina ka taa Burukina bɛ dɔw su k'u bila Maliyɛn wɛrɛw la, a t'aw tɛtiw la baara ka senba la sa, aw b'an yɛlɛ ka kɛ yan. Mais hɔrɔnya bɛ, mais hɔrɔnya bɛ min na, an tɛ s'aw ma. Aw de ye o ye, aw b'an ka problème, aw da b'an ka problème na. A y'aw aw ka problème fɛ, aw b'aw pa k'aw fili a la. Jo jo b'a la jaabi, jaabi min di, ça c'est un avertissement. Et moi, j'ai ça me plaît pas que Malien ni Burkinabé ka se ɲɔgɔn ma. C'est pas ce que je veux. Moi, j'ai tellement été déçu ko caman ne b'a ye. Il y a Burkinabé mun ye ne attaqué, n t'a da dɔn. Bilahi, ne tɛ fɛ k'a la vidéo dɔw lajɛ. Il y a les ka Iba ko Ibrahim Maïga, Ibrahim Maïga a bɔra ka manamanakan nkalon tigɛ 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 tigɛ, a y'i attaqué ne la, k'i attaqué Choguel la. Est ce que an b'o kɛ Burkina la? Kaou Djim y'i attaqué Burkina don na, an ma bɔ ka Maliyɛn bɛɛ bɔra ka Kaou Djim nɛni. Depuis Ala ka Burkina da, ne ma deli ka Burkina bɛ ka Maliyɛn attaqué tan cogo la. Capitaine, a kɛra e de tile la. Je vais être honnête avec vous. A ye ne reçoit Burkina, n b'aw fo, mais capitaine, Blaise kun bɛ terroriste reçoit Burkina, Maliyɛn si ma bɔ ka Blaise dɔgɔya. Maliyɛn respecte trop les Burkinabés, walayi. Mais sisan, il y a des petits petits là, ils bɛ u bɛ bɔ fan bɛɛ, u bɛ mɔgɔw dɔgɔya quoi. I b'a fɔ olu de ye révolutionnaire, i b'a fɔ olu de ye cɛ ni fɛn ɲuman tɔmɔbagaw ko k'a bɛ aw bɛ se ka kɛ Asimi fɛ ka tɛmɛ anw kan, aw bɛ se ka kɛ Mali fɛ ka tɛmɛ anw kan. Aw de y'o ye, aw de da b'an ka problème na. Est ce que an bɛ k'an da don aw ka problème na tan? N'i ye Maliyɛn bɔlen dɔrɔn, vive capitaine. Hali Maliyɛn dɔw bɛ Asimi fana bannen na, mais o tɛ fɛn fɔ capitaine ma. Mais an ka ɲɔgɔn bonya sa. Et ce qui m'a déçu dans tout ça, ne yɛrɛ bɛ mɔgɔ dɔw bonya quoi, ne y'u da ye nin ko la, ne sara de. Aw b'a ka problème kɛ Burukina, a y'a ka mɔgɔw juger, a taara ka fɔ ka kan, a y'an da don a la. On se mêle pas. Hali activiste minnu bɛ bɔ, capitaine, capitaine, kuma n'i ka mɔgɔw ye vraiment. Hali i m'a ye, hali fɛngɛ Tangara, l'escroc Tangara la, Tangara taara ka taga AES fɛngɛ sigi, a bɛ taa Burukina sur le dos des Maliens. Est-ce que ça, c'est la révolution? Thomas Sankara, capitaine, capitaine, vous êtes l'image de Thomas Sankara. On est dans la révolution. Il faut jamais accepter opportunisme, opportunisme ka don Burkina ni Mali yɔrɔ la. A bɛ ka kɛ Burkina dɛ, awa ne y'aw informé, n ye Burkina autorité mɔgɔ informé. Si c'est le sankarisme même, le capitaine ne doit pas accepter ça. Je vais être très honnête. I ka di ne o tɛ ne bali ko ne tɛ tiɲɛ f'i ɲɛna. Burkina de, u bɛ ka tiɲɛ na. A ye taa Niger, Niger kaw tɛ ka Maliyɛnw dɔgɔya dɛ. Burkina, Burkina de bɛ taa, i bɛ taa Burkina bɛ dɔw ye. Dɔw ye ne yɛrɛ dɔgɔya quoi, n t'u dɔn. C'est à dire, n dabali banna quoi. Ma fɛn k'u la, j'ai des respects envers ce peuple. Parce que ne tɛ fɛ ka, je vais rien dire du mal contre un Burkinabé, ça me fait mal. Mais tiɲɛ yɛrɛ la, a bɛ ka exagérer. Capitaine, i tile la, i tile de la, a bɛ ka kɛ dɛ. Awa, kuma n'i ka mɔgɔw ye, kuma n'i ka mɔgɔw ye, u k'an to yen. Vraiment, an tɛ ka s'aw ma, a kana s'aw ma. Kaw Jim y'aw dɔgɔya, an ye Kaw Jim minɛ ka don kaso la. Mais tiɲɛ yɛrɛ la, ni hali ni bo cira Mali kɔnɔ, i b'u pan ka na ko kɔnɔni. Aa, danbe fali kusama la dɛ. La majorité silencieuse là, c'est par respect envers les Burkinabés. Sinon, Malien, jamana dɔ ka Malien dɔgɔya, i bɛ Malien bɛɛ bɔlen, o ye maloya de AES kɔnɔ. Ni nin ye, ni nin taabolo de bɛ ka kɛ, o kɔrɔ ko AES ko ma bɔ fɔlɔ dɛ. N b'o fɔ a ɲɛna. Malien escroc dɔ bɛ ka taa don Burkinabé dɔw la. Ne sɔrɔ Pourase taara i sigi Burkina média caman na, a bɛ ka Choguel dɔgɔya. Choguel ye anw ka leader de, nous les révolutionnaires. Burkinabé dɔw de bɛ ka révolutionnaire kɛlɛ Mali kɔnɔ. Mais on est dans la révolution ou bien on n'est pas dans la? An ka président Assimi Goïta n'est pas dans la révolution. A ye Damiba gɛn, est ce que a y'an da don a la? Burkinabé bɔra ka Damiba gɛn, est ce que a y'an da don a la? An m'an da don a la. Blaise ye terroriste reçoit Burkina Faso. E ye Malien jumɛn bɔlen ka Blaise dɔgɔya? Malien ma bɔ ka Blaise dɔgɔya o. Malien ko dɔrɔn a bɛ yen. Parce que Malien, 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 Malien bɛ Burkinabé filɛ nin ye, Malien, Malien man teli ka se Burkinabé ma. Mais aw bɛ ka limu mun kɛ, c'est pas bon. Hali Choguel ka bilali la, j'ai vu un grand intellectuel que je respecte beaucoup, n'o ye Adama Sigiri. Adama Sigiri fana ye kuma kuma dɔ sɛbɛn dɔrɔn ka Choguel frapper. A ye para kumara ko déontologie, an taara fɛn dɔ kan. J'ai eu des captures d'écran, j'ai été déçu, très déçu. Quand il y a problème entre deux frères et quand tu dois parler pour k'u ka ɲɔgɔn bɛn, mais parti prise, Burkinabé bɛ parti prise de la Mali problème na, c'est la pire vérité. Olu de bɛ ka tas Burkinabé dɔw de, Burkinabé bɛɛ tɛ dɛ, Burkinabé dɔw de bɛ ka tasuma don Mali kɔnɔ. Awa, capitaine y'i informé, c'est pas ma première fois. Hali Burkina RTB bɔra ka publication dɔ kɛ, nkalon fi Choguel contre la, et je suis sorti démentir ça. Mais on est coup ou bien solidarité militaire de don wa, ou bien mun de bɛ kɛlɛ in kɔnɔ? En tout cas, si c'est la solidarité militaire, Assimi n'est plus dans la révolution. Si c'est la solidarité militaire, ça veut dire qu'on n'est plus dans la révolution. On est dans la solidarité militaire. Soit on est dans la révolution, soit on n'est pas. Mais nous, les révolutionnaires, nous, on dit qu'Assimi Goïta n'est pas révolutionnaire parce qu'il nous combat. Et Burkinabé dɔ fana ka taa far'o kan k'o b'an kɛlɛ. Ayi, ayi, Niger, Niger ne fait pas ça o. Ne kɔni y'a fɔ dɛ, n y'u tɔgɔ fɔ. Ibrahim Maïga, Ibrahim Maïga y'a kɛ. Nestor Poudé, c'est des gens qui sont connus, même capitaine les connaît. Capitaine, il ka d'an ye, mais i ka mɔgɔw bɛ ka, u bɛ i ka mɔgɔw bɛ k'an déçoit quoi. Je vais être honnête, hein. I ka di ne ye, j'aime les Burkinabés. Je ne parle pas pour tous les Burkinabés, mais n bɛ ka tiɲɛ de fɔ, c'est la vérité. N'a bɛ ja, a bɛ jɛ tiɲɛ kan. Mais tiɲɛ yɛrɛ la, Assimi bɛ ka révolutionnaire kɛlɛ, ka tila ka Burkinabé dɔw fana fara kan k'anw révolutionnaire kɛlɛ. A ye Damiba gɛn don min na, nous, on n'a pas mis nos bouches dedans. Awa ko Damiba man ɲi Mali, nous aussi, on a notre Damiba. O tuma, o de b'a fɔ an ɲɛna fɛn mun ka d'an ye. Nin ye ingérence de ye. O tuma na, an ta fɛn mun ka di n ka ɲɛ Faransi kɛlɛ de la. Nous, on a chassé la France parce que la France s'est mêlée de notre problème. Et ces Maliens bɛ k'u da don a ka problème na. A y'aw sen bɔ a la, an b'aw deli Ala kama. An b'aw deli yɛrɛ de. Parce que si ça se répète, on va commencer à vous répondre. Et c'est pas bon pour l'AES. Ni mɔgɔ mɔgɔ bɔra Burkina ka dɔ fɔ anw ma, an révolutionnaire ma, moi, je vais répondre. Et ça va être très chaud. Je vais être honnête. Cɛ danbe fali kusama la, ça se répète au Burkina, ça se répète. Mais trop, c'est trop. Il faut que ça s'arrête. Moi, j'ai du respect. Mais celui qui va nous attaquer, nous les révolutionnaires, on va les attaquer verbalement. AES ne veut pas dire que quand on a Malien droit, ça passe pas de. En bon entendeur, salut.